Sudan jaa dɔw yera bi tarata sɔgɔma u ka jamana finitigiw ni jɛkulu maramafɛntigiw minnu bɛ ka omdurman kɔkɔrɔma don yera kɛlɛ la Khartoum o kɛɲɛkɛɲɛ fan fɛ. Senegal jamanatigi Macky Sall ye laseliw kɛ kunu tɛnɛ k'a fɔ k'a tɛna kan bɔ u ka jamanatigi sigi kalata cɛbɔya nɔfɛ min tun bɛna k'a siɲɛ sabanan ye n'a kala kaɲɛ ka taa février kalo natɔ. Cameroun jamana finitigiw ni jɛkulu maramafɛntigiw ani ka fara u ka siya kuluw kan minnu bɛ wele ko minisiyɛnw ye ɲɔgɔn sɔrɔ dangarili wale juguba dɔ senfɛ min kɛra ni fagalibaw ni karogɛlɛya ye u ka jamana kɔrɔnfɛn ka taa tilebiyan fan fɛ Amnesty International ka fɔ la. Italie nazarala gunkana ka cakɛda min sigilen don u ka jamana kɔnɔnaw ko ɲɛ kunna ɲɛmɔgɔ Ilva Johansson wulila bi tarata ka t'i ɲɛda senatamalaw ka dagayɔrɔ kan Île de Lampedusa yɔrɔ min sugandilen don waatinin kɔnɔ ka bila u ka bolo kan. Tunisie jamana finitigiw yera so dɔ dala u bɛ ka so min lakɔlɔsi n'a fanba falen don farafinna subsahariyɛn jamanadenw na minnu bɛ tɛmɛ Tunisie jamana fɛ k'u kunda Europe bunkana kan.